an balimaw ani ɲantuma bi kibaruya m'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ union des associations des artistes producteurs et éditeurs du Mali olu ye miliyɔn 100 ani miliyɔn 45 o de fara ɲɔgɔn kan u ka wari fara ɲɔgɔn kan na k'o kɛ k'an ka samata sɛgɛw dɛmɛ dolanci min bɛna kɛ Gabon janvier kalo tile 16 olu u ka dɛmɛ y'o ye bon o dɛmɛ in kɔni o bɛ kɛ dɛmɛ ye min bɛ kɛ ka an ka samata sɛgɛw olu ka musakaw ta o dolanci hukumu kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o samata sɛgɛ kelen ninnu olu tun bɛ Marɔku olu ni Burkina bɛ équipe ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ olu ye labɛn match dɔw kɛ yen nɔ match min n'u y'o kɛ teriya match ye k'a lajɛ u bɛ se k'u ka fangaw dɔn cogo min na yanni o lajɛrɛba in wagati cɛ o match kɔni an b'a jira k'a fɔ Burkina ale ye sebaya sɔrɔ Mali kan ni 2-1 o kɔni o kɛra ko ye Maliyɛnw bɛ se ka min ta k'a jateminɛ k'u ka filiw dɔn min na yanni dolaciba in cɛ dolaci min bɛna farafinna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Gabon janvier kalo tile 16 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ lajɛrɛba min kan ka k'an fɛ ani nɔ an ka nin kalo in na ni Faransi ni farafinna jamana bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ o lajɛrɛba in kɔni ko a bɛ se ka kɛ ni baasi ye ka sabula lajɛrɛ fanba kan ka kɛ yɔrɔ min na n'o ye CICB Centre International de Conférence de Bamako ye ko o baarakɛlaw olu ka syndicat o bɛ grève la ka sabula ko kalo 30 o de fɔra ko baara labɛn bɛna kɛ ka segin ka yɔrɔ in labɛn kura ye ko o kalo 30 kɔnɔ k'olu ka sara ko o ɲɛma dɔn o la ko o ko bɛ cogo min na olu ka syndicat ɲɛmaaba n'u b'a fɔ a ma ko Abdoulaye Boire ale kɔni ko ni olu ka saraw ma kɛ ko sommet la olu tɛna na baara kɛ wa sommet tɛna kɛ ko ka sabula k'olu ka sara k'o tɛ foyi ye miliyari 5 min kan ka kɛ ka fleurs ni gazon labɛn CICB kɔnɔ k'olu ka sara bɛ bɛn 200 millions de ma san 2 kɔnɔna na ko donc k'o tɛ foyi ye miliyari 5 min kan ka kɛ ka gazon ni fleurs labɛn a kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ni olu ma sara ko olu tɛna baara kɛ o sommet kelen hukumu kɔnɔ Mali journaliste olu y'a jira k'a fɔ ko olu bilalen don olu kɛlen don kɛrɛfɛdɛn ni sommet ko in na ka sabula sommet in bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ko mais ko olu kɔni journaliste olu kɛlen don kɛrɛfɛdɛn ko hali pour que i ka se ka yamaruya sɔrɔ ka taga sommet in na ka se k'i ka fɛnw kɛ ko a fɔra k'u ka taga site dɔ kan ko o site in ko o tɛ ka marcher n'i y'a essayer cogo cogo k'u y'a essayer cogo cogo ko a tɛ ka marcher ko waatigu o tɛmɛnen kɔ ka bɔ degun wɛrɛ bɛ min bɛ s'u ma o ye k'a fɔ minnu bɛ télé kɛ image ni fɛnw ko olu tɛna ja sɔrɔ ko ja bɛɛ bɛ di ORTM de ma donc interview ni fɛnw ko ORTM de b'olu kɛ ko ORTM bɛ se ka ja di téléso wɛrɛw ma ayiwa n'a jar'u ye o degun kɔni o kɛlen don ka Mali journaliste caman tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ an ka réseaux sociaux kan kuma sugu bɛɛ bɛ ka fɔ a sommet ko la ayiwa bi kibaruya fila min b'an bolo ka fɔ aw ye o de ye nin ye ani cɛ aw ka kulomajɔ la